tugula doba ka demuso ta ka di doma ko alamandi kinya di ima ala kama ko be cogodi basi tala anya fo o donka diresu ka faida wo kono ya minye sibiri donye o de ya tonko ni mugo ni be diresu nunu lameni hakle ikanyi nin kali yerebe doya me o te diresu nunu de lameni hakle kanyi nin kalu kacha ko munun ba ke ka fo diresu kono e yere ka chenyuma ka suwaji de muso e kata kadama karasan de muso fula furu basi tala me furuna fulo de be bo imande muso fula yere ka furuna fulo bo o be nyinde muso de ma nyere ba ka furuna fulo bo basi tala me furu de teseka ke ni furuna fulo tala ato kelena folo ko yala denkundi abeseka ke dogoku nyewa ube dogoku kofe do ube dumasi kari don suwaji ka ke denkundi doye ibn qayyim jawja ka kitabu ko tuhfatul mandud bi hakamil mawlud ako denkundi hadisan na ciden ka sunna munya ko tile wolon fulana ika saga faga ni demuso de saga kele ni denkendo saga fula tile wolon fulana de saga be faga ibe denkundi mi akoyuru wami bala basi tala dogo kunye den togo be se ka da dogo kunye saga be se ka faga nye dogo kun kofe saga be se ka faga dogo kun kofe fana ni dawra dobila ibe se ka saga imbila dogo kun kofe ibe se ka ke sunna ya ka ke tile wolon fulana de na be se ka ke anye abe se ka ke kofe ni minye ka duma su kuni suwaji ko ibo ke denkundi doye silamiya sariyala an ka donte dumasiye don ke baga wiyafo hari ambe dumasi fetili minkani samedo ye haramu yanka folo namban ka baraw bila samedi ni dumasi ube nambe anka kalaw bila samiru dumasi anka madrasa ute kalaw o yere haramu yambulo folo ambe junubune ala soso dera o te daga silamai parce que ciide mire yafo ako silamu ka donye jumae ako minye sibiri o ye yahudal tay minye ewa kariye ako o ye nasaraw tay anka donte bo mosi kana fo kuibe ka konyo pirebe ka be dumasima o ye nasara la dege de kafara nasaraw ka o ka don fetilila ube ki ka den kunde programme kabila ewa kari do madumasi doma o ye de kan nasaraw deme ko ka don bonya ko ka don fete silama kana ninke nko o de yato anka mo folo fule anko ewa minye tawhidin ni sunna salafiya de tumase a chamama me minye katibabu koni ko udusukun kono ka bauka fembema o tumbu bolode amun tumbanka kala na wakati mi anka lafiya donya la msadoni juma donde ite duma su do bolo yere munnan ka folo mo yere ye u ka furu don ke juma o ma foko de la fora law me juma u yado luka donye don minye nu kanka bonya u ye juma donde o de yato folo ka furu betumbe ke juma sude o yakini juma bonya lide me ande kera kontere sisa awumbe yahudari nasara de nofe anka konyo amba perebe kala bede ninkari do nin dumasi donde ma minye denkundi yo annu ubila nin dumasi donna kan nasaraw deme ka don fetilila o tebbe silamay o tebbe yede ibe se ka denkundi koni ke dogo kunye ube kofe ne ka kere ya ka be dumasi ma ka ken nasaraw deme bagaye o ka don bonyali na fetilila o tebbe ye bon aye min fo fana ya mete men ne ma sabele nya kitabu kono ko suruku mi anya fo anka sogo dagara ko do ko akan ewa nugu ko posone de do fo akan nugu kadi mo de ma kata abila yoro werede mo gote yoro min kalama
boko nin fo an ne yɛrɛ ye nin fɔ le mais min ma ye kitabu kɔnɔ hari minnu ye nin fɔ u ko hari ni nin b'a la a bɛ nugudenw de bɔ a la dɔrɔn a bɛ taa olu fili a to a b'a dun a sogo dunni kɔni dagara mais nuguden minnu ka pɔsɔnne ko min fɔle nin ye ne y'a mɛn mais ma sabele ye kitabu kɔnɔ dɛ bon nunu ye ko minnu ye u ma se ɲininkali la nunu bɛ kɛnɛ de kan ko ni mɔgɔ min ko ni bana bɛ e la bana min a bɛ se ka contaminer ni ala ka jɛ ɲɛ ka bɔ e la ni ala ka latigɛ a bɛ se ka bɔ e la ka taa mɔgɔ wɛrɛ la o bana sugu bɛ e la ko dɔgɔtɔrɔ ko e kana muso furu ni ye muso min furu bana in fana b'o sɔrɔ ko ni e bɛ muso min furu ko i bɛ bana in fɔ a ye wa jaakoa wajibi dɔ i k'a fɔ a ye n'i m'a fɔ a ye y'a janfa a b'a to kelen kelen na quoi ko yala furuja muso ka furuja sigi jaakoa de ou bien jaakoa tɛ parce que i b'a sɔrɔ muso dɔ si janfara min ye furuja sigi ni cɛ sara a bɛ bɛɛ de kan hari bogotigini n'i y'a furu de siri i ma dɔn n'a ye ni fatura k'a to a bɛ furuja kɛ kalo 4 ani tile taba kɛ hari n'i ma dɔn n'a ye mais furu kɔni sirira ni fatura de a bɛ idda kɛ n'i ye muso min furu siri n'i y'a bila k'a sɔrɔ i ma dɔn n'a ye idda t'o la o bɛ kuranɛ aya la suratul hajab kɔnɔ idda t'o la n'i ye furu siri de i ma dɔn n'a ye i y'a bila idda si t'o la mais ni fatura k'a to de idda ba ka o la hari n'i ma dɔn n'a ye min ye kalo 4 ani tile 10 a b'o kɛ muso kɔrɔla cogo cogo hari n'a bɛ san 80 la n'a cɛ fatura a bɛ idda kɛ parce que idda ala bato b'a la cɛ ka hakɛ kɔlɔsili b'a la donc idda ye wajibi de ye bɛɛ kan mais idda ye de ni wagati sera ni cɛ fatura idda b'a ta o don de ko minnu haramuyara i bolo an delila k'o fɔ yan ko kɔrɔ i bɛ olu de to ye ni idda wagati dafara kalo 4 ni tile 10 in dafara i bɛ bɔ mais k'a fɔ jama de bɛ taa da lajɛ k'o fana kɛ fagali ye ani dumuni tobi karisalankaw bɛ bɔ idda la karisalankaw bɛ bɔ furuja la bi lesiri t'o la olu ye bidaw ye kalo 4 ni tile 10 min dafara n'o dafara dɔrɔn ko minnu tun haramuyara i bolo u dagara i ye n'i ye muso ye n'i kan ka cɛ ɲini i b'i pare ka cɛ ɲini kɛ bon ko janaba kɔtɔ ka sabune k'i yɛrɛ la u bɛ daga baasi si t'o la sabune tɛ fɛn sobilen n ko su bɛ ko ni sabune ni sabune tun sobilen don an bɛ su kɔnɔ ye wa i bɛ su ko ni sabune cogo min de e fana i b'a ŋaniya janaba k'i ko n'i ka sabune aw ka ɲininkali kɔni ko kɔrɔkɛ ka muso dɔgɔnin ka a ta bɛɛ bɛɛ foyi t'a la a bɛɛ bɛɛ kɛ an y'o fɔ ya siɲɛ joli an ko laada sagili minnu b'an bolo o de tɛ sariya ye mais ni i kɔrɔkɛ fatura a muso n'a bɔra i da la i ka taa fɔ a fa ye muso fa ye i denmuso karisa min tun bɛ n kɔrɔkɛ bolo a fatura i da banna ne b'a fɛ furu la fa b'a denmuso wele i cɛ min fatura dɔgɔnin karisa ko a b'i fɛ i b'a fɛ wa ni a denmuso ko a b'i fɛ furu nafolo bɛ fɔ a ka cɛkɔrɔ ka furu nafolo tɛ dɛ o banna pewu furu nafolo kura bɛ fɔ n'u bɛnna furu nafolo min na muso n'a fa n'u bɛnna furu nafolo min na o bɛ fɔ i ye n'u o se b'i ye i b'o furu nafolo sara u bɛ furu siri kura ye seerew bɛ bɔ a kalama muso bɛ d'i ma bon lahuruma kalo ani kaloba difference juma bɛ lahuruma kalo ye dɛ ala yɛrɛ y'a kɛ lahuruma kalo ye min ye ni kɛlɛ bɛ silamɛya jihadu tɛ k'a kɔnɔ kɛlɛ tɛ k'a kɔnɔ kaloba fana ye ala y'a kɛ kaloba ye mais min ye ka hɔrɔma d'a ma ko kɛlɛ kana kɛ a kɔnɔ o t'a bolo
bo ko ki ka telefo sarase misiri kurala abe cogodi ni misiri mogo jenanaye munum be misiri ka kura sara nu ya jendi ma uma basi kala ibake mais nu ya do munum be misiri ka kura sara ka telefoni sarase uma nyamara dima amandu ye kani ka telefo sarase ah bo ko ni muso garjagera do kerekrelem be min be jigili nogoyaye ne to do kerekrelendo wala to do kerekrelendo ko do kerekrelem be abe jigili nogoya ne ko ni to do bo ko ni muso min ka kono ta na ka teli na ye dendo soro kalo nani nyogona be se ka kono wereta nin kera muso min ka laada ye aka jigi cogola ni dɔgɔtɔrɔ ɲuman dɔw bɛ a ko fura dɔw bɛ se ka sɔrɔ min bɛ denw furancɛ janya u b'a fɔ nin de ma tanjimu nesiri ka muso ka kɔnɔ n'a ka jigini bila musow tɔw ka jigini hakɛ la n'a dɔgɔtɔrɔ ɲuman sɔrɔla a ko fura min bɛ se ka wololi janya ɲɔgɔn na fura in tɛ tɔɔrɔ se muso fana ma musow yɛrɛ jɛna n'a ye a cɛ jɛna n'a ye baasi t'o la timani bo ko ni mo min ni e salamu bila ka ba fu wale ka mislama kulita ko ay ka foli sabe ami ka foli sage silame sariye foli sage fo chogomi e ba fo chogodela we jahu yetum bi tahiyatin fa yu bi asana minha aw rudduha ala ko ni mo yi fo ni foliye do saga tigima min ka usa taye ube ka ta nyuguna saga ma ni mo ko assalamu alaikum ko wa alaikum assalam wa rahmatullah ni te se ka fo wa alaikum assalam wa rahmatullah fo wa alaikum assalam min ni e tara kuma wore fo ni ote wajibi min bi ka fo li sagri la yimo ke ko na ya soro mo kelen do ka demire ke mo kelo be chogodi nyode fo dere sum min be fo iriyadi kono golofula o do ante menaninka ka fo ni mo min ye mo keleye ibe se ka fo assalamu alayka anyo fo an ko musi salati tuma mi anana cide ma ko assalamu alayka ayi fo li bila cide nga ay ayu oye hadisa fulana de nye fula de fo donc do de nana ako cire masallallahu alaihi wasallam alayka salam cire ko tahiyatul maut akon ni nye su jahiliya la utumbe su de fo chogo ni chogola iba fo de assalamu alayka ngon ni nye hadisa fulo delila fulo min bayira ko ni mo kelen do be sika fo assalamu alayka nko delila fulana mushi salat ni nye sallike kachinya tuma mi ayi sallike ako cide ma alayka salam cide ma salamu alayka cide ko wa alaykum salam irji fa salli fa innaka lam tusalli afana salamu alayka de fo ayi demire mo fo demire de fo cide nya ka cide fo nay ngon ni hadisa fula sababula ni mo mi nyemme mo kelenye ibe se ka fa salamu alayka ni mo fula do fana sabado ibe se ka fa salamu alaykum aw do nya fo ire fana nko ko doni ka bawo doko har ni mo kelen do ka fa assalamu alaikum ko pasge ani malika munum ba no fe nko me kuma sahale ni mo kelen do fa assalamu alayka nu ka jama do ba fa assalamu alaikum bo har ni muso do ba fa assalamu alayka parce que wulu demira yele mamana akoro Allah nyini yede de Allah ka kisi baka wa alaikum salam musomi bo ko yala musomi nye bugo tigini ani musomi furla ka korona folo ye kelenye ba wa hada madun kala daula musomi nye bugo tigini ka furuna folo ani muso min furula ka koro ka furu nafolo ute kelenye mais anya fo chogomi furu nafolo dan sigilen tala
muso furulen do ka koro o ka furu nafolo be se ka caya ka teme bogotini do ka furu nafolo la laada wu cogo la parce que hada madin kelen kele furu cogo la unu ka furu cogo de i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔ bɛ olu ka bogotuguni furu nafolo ni ɲɛ ni u ka muso furulen ka nu furu nafolo i bɛ se k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ka laada la ni olu ka bogotigini ka furu nafolo ye kelen ye mɔgɔw tɛ catégorie kelen furu nafolo la parce que dan ma sigi furu nafolo la silamɛya sariya ma dan sigi waati tumu idahunna qintara silamɛya sariya ma dan sigi furu nafolo la a bɛ segi ka taa hadamadenw kelen kelen ka laadaw de ma dɔw ka laada da i b'a sɔrɔ olu ka muso furulen ka kɔrɔ ka furu nafolo ani dɔw ka bogotigini ka furu nafolo ye kelen ye o bɛ se ka kɛ dan ma sigi a la ko ni mɔgɔ bɛ sali la mɔgɔw y'u bolo sama e ɲɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma o bɛ fɛn kɛ sali o tɛ fɛn kɛ sali la sali tigɛ de fɔra mais u ka bolo di ɲɔgɔn ma i ɲɛ u m'i ka sali tigɛ u tɛ foyi kɛ i ka sali la fo n'a y'a sɔrɔ dɔɔnikɛbaw ko i k'a to yen bon parce que a dɔw a bɛ se k'u tɛsiwisi k'u tɔɔrɔ a bɛ digi u la k'u tɛsiwisi u ka sali la fo n'i y'a to yen ni o ye mais a tɛ sali tigɛ tɛ bon ko balimamuso dɔ ko ale garijagalen don sunkalo natɔ filɛ a ka furuke ko a ka sun tɔ ye ni sunkalo tɛmɛna n'a jiginna a bɛ a sara k'o bɛ cogo di bon a tɛ se ka to ye fɔlɔ n'a kɔnɔma don n'a yɛrɛ y'a dɔn a bɛ se ka sunkalo sun a tɛ fɛn tɔɔrɔ ale ma a tɛ fɛn tɔɔrɔ den ma den min bɛ kɔnɔ la sun de wajibira kan a bɛ sun mais n'a yɛrɛ y'a dɔn ni sunna sun bɛ ne yɛrɛ tɔɔrɔ ou bien a bɛ degun lase a bɛ tɔɔrɔ dɔ lase den ma kɔnɔ la i bɛ sun tɔ ye n'i jiginna i b'a sara bon ko a bɛ daga i kɛ den ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ka sin d'a ma min t'a ba ye baasi t'o la o bɛ kuranna aya yɛrɛ kɔnɔ ala ko n'a yɛrɛ y'a laɲini a ka den ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma a ka sin d'a ma a k'a sɔrɔ a ye a tun bɛ min kɔrɔ ka fɔlɔ la a y'o sara d'a ma arabuw tun bɛ nin kɛ kosɛbɛ bon dɔnnibagaw y'a yira kɔni den ka ba yɛrɛ si min o de ka ɲi o de nafa bɛ den kan ka tɛmɛ sin wɛrɛ kan mais ni mɔgɔ min y'a kɛ n bɛ den di mɔgɔ wɛrɛ ma a ka sin d'a ma baasi t'a la silamɛya sariya la arabuw tun b'a kɛ kosɛbɛ n'u ye kabila mun ye kabila minnu n'u hakili diya bɛ parce que kow dɔ bɛ tiɲɛ de don kabilaw dɔw la ala b'a kɛ olu ye hakili diya de bɛ arabu n'u y'o dɔn kabila min na u b'u den ta k'a di o kabila dɔ ka musoman ma a ka sin d'a ma pour o kabila ka hakili diya min bɛ u ka tiɲɛ la u n'o sɔrɔ kabilaw dɔw bɛ cɛfarinya de bɛ olu ka kabila la arabu tun b'a kɛ u b'u ka den ta k'a di o kabila ka muso dɔ ma ka sin d'a ma pour k'o kabila ka cɛfarinya sɔrɔ voilà o bɛ ka kɔrɔ donc baasi t'a la ni a tɛ degun ni darura se den ma awa mɔgɔ wɛrɛ ka sin di den ma min t'a ba ye baasi t'o la mais a ka ban kɔni sin min ni darura tɛ ba ka sin na darura t'a ka nɔnɔ kɔnɔ bana t'a la a yɛrɛ ka sin di a den ma o de ka ɲi bon ko mɔgɔ caman fa caman bɛ yen n'u denmuso ye kɔnɔ ta k'u b'a gɛn ko a ye kɔnɔ ta yɔrɔ min a ka taa o ka kaban dɔɔnikɛbaw ko denmuso gɛnni man kan denmuso n'a ye nin ko sugu sɔrɔ e bɛ se ka a mara de donc a ɲɔgɔnna kana taa sɔrɔ mais ni a gɛnna dɔrɔn o ye ko tiɲɛlen n'i ye denmuso kɔni gɛn dɔrɔn bon min y'a sɔrɔ dɔ de bɛ taa fara o kan o la o de y'a to denmuso gɛnni man ɲi ni ko y'ale sɔrɔ cogo o cogo i b'a ale mara de ka fɛɛrɛ de kɛ ale bɛ se ka dila cogo min a bɛ se ka ɲɛ cogo min mais i man ka gɛn hali silamɛya sariya filɛ gɛnni fɔra jɛnɛya la k'a fɔ ni min ye jɛnɛya kɛ a ma furu ko an ka ayiwa busanya 100 bɔ a la k'a gɛn san 1 dɔɔnikɛbaw ko ni musoman de don an tɛ se ka 1 gɛn an bɛɛ n'a ka jumarami de gɛn ani jumarami de bɛ taa a bɛ taa yɔrɔ min ani jumarami de bɛ taa
bon ni jumra mi ta bolo ate geni be bola majabu do la comme ahmad abu hanifa ko anka do kasola akanka sa hakke min ke sankele min ke geni yorola amba ado kasola dro ka da tuguna te kenema har islamiya sharia ko muso ka ge mo ka ge yoromi ni muso be ge ni aka jumra mi de be ge ni jurumbana mi tala ate ge parce que na tara yorola ni jumra mi te nyogon fe anya ge ko min kamo be jugu ya katare wala mo manki de muso ge ni ko ya soro la kan kisa ma no nyogona ya soro tusuru eba marade tusuru ka kuma fe ka waju ki jantola ni o nyogona ta soro chogomi ani fone ki jantola na jigina ika chenyi ni ka dama ni nyogona kana soro ibode ke ha bon nunu na nyogona Allah wa ante do nunu na fengo fendilo lembe gorna makodela an ka sigi yorote sako baya ko do ko munumbe gorna mamba fo moto tigini mobility wu uka binyetita bo konni mo mi ma binyetita ni control bila ebe siraw bila ko obe chogodi fengo fendilo lembe gorna madela awunte sekandan dola ko an ka sigi yorobe sako ba ante muftiye wa alaikum salam Mohamed bon koni ewa demuso mi ni la hala sugu ya soro ko abe daga e ka jakwa aka ceyin togo fo iyewa abe daga iko kewa ni na nyona Allahu alam be sege kala komi neta finka kuma sifo ni abe nyini kitabula nata ye beta ni sege wa alaikum salam bon ko eye muso doka de muso nyine kwa bena dima imo de fois mais amadi ema muso e korobara soro o furusiri be ke misiri lawa bo folo la folo mo ka do lahiru tari yambe karasa dima ani furusiri la ko kelawunte de parce que haru do ba fo aye worobo woro do be lahiru de dire mambere de muso ande muso dima ani usigira furusiri la ko kelawunte de bonni lahiru de dire ma de muso bena dima ika muso te folore ate daga fo ika temena ce men ni e ka cide untara de uni muso ka woliju sigira I karasa de muso karasa machinana anka karasa de ya nyini furula aha ne sonna nya dama anya minaye awa sere ko e wa amfana bora karama furu na fulo fora ninde furu siri la ninde la ne ni lahiru de diri ma bena dima sigili ma ke ka furu siri nin chogola ika muso te folo ni oye kono soro akera du kono na yo akera ewa muso ewa faaka du kono na yo akera misiri yo ateta ga furu ka siri nin kono ka ewa muso fa so kono te aka bitiki te aka biro te furu kana siri nin kono ka de folo fo muso kata ji parce que nin kono inte dambi kata ema kono mi sorola sani furu ka siri wote dambi katima silamiya sariala bon ni ewa furu siri la oka muso taraka di ema isera ama demmin be dambi katima silamiya sariala ani demmin te dambi katima silamiya sariala unyagambira odi ato silamiya sariyate soama kono ye muso soro ama soro ewa furu kono nela furu kana siro kono ka akera che wore de ye kono da muso ina akera e yire de kono da muso ina furu masiri furu kana siro kono ka aba bilade na jigina tusuru ni be muso fe abe furu siri ola ha subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk
dugula doba ka demuso ta ka di doma ko alamandi kinya di ima ala kama ko be chogode basi tala anya fo o donka diresu ka faida wo kono ya minye sibiri donye o de ya tonko ni mugo mo ni be diresu nunu lameni hakle ikanyi nin kali yerebe doya me o te diresu nunu de lameni hakle ikanyi nin kali kacha ko munun ba ke kafo diresu kono e yere ka chenyuma ka suwaji de muso e kata kadama karasan de muso fula furu basi tala me furu na fulo de be bo imande muso fule yere ka furu na fulo bo o be nyinde muso de ma nyere ba ka furu na fulo bo basi tala me furu de tesika ke ni furu na fulo tala ato kele na folo ko yala denkundi abeseka ke dogoku nyewa ube dogoku kofe do ube dumasi kari don suwaji ka ke denkundi doye ibn qayyim jawja ka kitabu ko tuhfatul mandud bi hakamil mawlud aku denkundi hadisan na ciden ka sunna munya ko tile wolon fulana ika saga faga ni demuso de saga kele ni denkendo saga fula tile wolon fulana de saga be faga ibe denkundi mi akoyuru wami bala basi tala dogo kunye den togo be se ka da dogo kunye saga be se ka faga nye dogo kun kofe saga be se ka faga dogo kun kofe fana ni dawra dobila ibe se ka saga imbila dogo kun kofe ibe se ka ke sunna ya ka ke tile wolon fulana de na be se ka ke anye abe se ka ke kofe ni minye ka duma su koni suwaji ko ibo ke denkundi doye silamiya sariyala an ka donte dumasiye don ke baga wiyafo hari ambe dumasi fetili minkani samedo ye haramu yanka folo nambanka baraw bila samedi ni dumasi ube nambe anka kalaw bila samedi dumasi anka madrasa ute kalaw o yere haramu yangulo folo ambe junubune ala soso dera o te daga silamaye parce que tiide mire yafo ako silamu ka donye jumaye ako minye sibiri o ye yahudal tay minye ewa kariye ako o ye nasaraw tay anka donte bo mosi kana fo kuibe ka konyo pirebe ka be dumasima o ye nasara la dege de kafara nasaraw ka o ka don fetilila ube ki ka den kunde programme kabila ewa kari do ma dumasi doma o ye de kan nasaraw deme ko ka don bonya ko ka don fete silama kana ninke nko o de yato anka mo folo fule anko ewa minye tawhidin ni sunna salafiya de tumase a chamama me minye katibabu koni ko udusukun kono ka bauka fembema o tumbu bolode amun tumbanka kala na wakati mi anka lafiya donya la msa doni juma donde ite duma su do bolo yere munanka folo mo yere ye u ka furu donke juma uma foko de la fora law me juma u yado luka donye dominye no kanka bonya u ye juma donde o de yato folo ka furu betumbe ke juma sude u yakini juma bonya lide me ande kera kontere sisa awumbe yahudari nasara de nofe anka konyo amba perebe kala bere ninkari do nin dumasi donde ma ninye denkundi yo annu ubila nin dumasi donna kan nasaraw deme ka don fetilila o tebbe silamaye o tebbe yede ibe se ka denkundi koni ke dogo kunye ube kofe ne ka kere ya ka be dumasi ma ka ken nasaraw deme bagaye o ka don bonyali na fetilila o tebbe ye Bon, aye min fo fana ya mete men ne ma sabele nya kitabu kono ko suruku mi anya fo anka sogo dagara ko do ko akan ewa nugu ko posone de do fo akan nugu kadi mugo de ma kata abila yoro werede mugo te yoro min kalama
boko nin fɔ an ne yɛrɛ ye nin fɔ dɛ mais min ma ye kitabu kɔnɔ hari minnu ye nin fɔ u ko hari ni nin ba